An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni ko nasira la baji ni ba tɛmɛ sira o ɲɛmayaso n'a bɛ wele autorité du bassin de la Volta olu ye kalanburu sigi sen kan tarata don kalo tile 27 octobre kalo san 2020 Bamakɔ yan laɲini ye fɛn min ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ u ye baara mun sigi sen kan o jaabi mun sɔrɔla o la ani farati min gulonnen bɛ ji ka walankatali fo ka taa se ba bolo o jaliko ma a tun bɛ minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔko ale ni jiko fo ka taa se kuranko ɲɛnabɔli ma ale ka yamaruya kɔnɔna na Bakari M Sidibe bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Mali ye jamana ye mun dɔnnen don ni ji dɛsɛ tuma dɔw la walama ji caman nali mun bɛ to ka tiɲɛli kɛ donc o sanfɛ kunnafoni ɲuman dili a ka ɲi kosɛbɛ donc o de y'a to autorité du bassin de la Volta u b'a fɔ ABV ani organisation mondiale de la météo ani partenariat régional de l'eau u b'a fɔ GWPAO olu de tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali dɛmɛ walasa ji n'a cayara cogo min walama n'a dɛsɛra cogo min donc a kɔlɔlɔ a kana se mɔgɔw ma donc ni tile fila nin kɔnɔ donc an bɛna kuma mɔgɔw kan ka dɛmɛ cogo min walasa ji n'a cayara walama ji n'a dɔgɔyara cogo o cogo donc a kan ka kunbɛn donc o de y'a to mɔgɔw ninnu maa caman de nana donc dɔw bɔra Burkina Faso dɔw bɔra Bankas dɔw bɔra Bayi dɔw bɔra Mondoro donc ninnu bɛɛ nana ka mɔgɔw mun bɛ Mali kɔnɔ yan an fɛ Bamako kɔnɔ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma wala ka fɛɛrɛ tigɛ walasa kɔlɔlɔ ninnu vraiment ka ji cayara wa a dɔgɔyara cogo min a kɔlɔlɔ a kana se mɔgɔw ma donc o de b'a to ni tile filanin na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna kuma ka fɛɛrɛ tigɛ.